Galondi segati ebe tenya wele la fala ka chideme. Tenya wele la galondi segati ebe tenya wele la fala ka chideme. Tenya wele la galondi segati ebe tenya wele la fala ka chideme. Tenya wele la namara shikolo mawe tenya wele la fala ka chideme. Tenya wele la saraga jugu bomori tenya wele la أعوذ بالله السميع العليم من شر الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله بارئ النسم وسابق النعم ثم الصلاة والسلام على أفضل خليقته وأشرف بريته وعلى آله الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا. مشاهدين الكرام سلام من الله ورحمة من لدنه وبركاته. أم بالمشرف لا تفي لجبا وملكنا أني ملكوكا أنا فولينا أنا ولي من دومبي أو كلنا بلد ka dele ala fe ala ka kisi anaka hine anaka baraka ala ko jijini na okelengena belajele nga sanga ani wati belajele amba ula donia ka fo bi wajulu keneka ame malifa ba kono asigidala mi no bi wele hippodrome commune jamiyatu ansardin abulo fraba mi be hippodrome ka ofeino lada do sanwosan ubi kena sanman sigi kena mi no be shirifu ko fo ala ko shirifu minu hakela ika donga fo ni ala de nogo tagabo au ka ninga au sania ode hokum konana nyinenta kabe atako tananama kabe samedi doma février kalo clé cheki samba fla ani muga yuka lada lakle baran nu yere nu dona ni foli kan la seliye jamama femi sorola ola neni au angaje anganyamada o sorole mfe salo amboraya anguma miriko amina nyina ala nana kana nyina njirana ambe ala fo ka ala barkata ola amba ala fo pasi ni kene miye kene barakamande nu kene nu nyogona mancha ala mi sona saka on sigi o kene unka ka chaya fo kana blanina ambe ala de fo ka ala barkata namboray ambe anga karamo fo ne Sheikh Serif Usman Madana Haidara amba ale fo ka awulumando ka barkada ambe ni kene minga ni ale ka kene de ka fara ana dew ana balmo bela jelen farale nyogonka woli ka kene de ni wala ambe ala de fo ala mi sona ka ni kene sigi olu tola sangosa ambe ni kene sigi amba ni ala feni kene chama be ala bolo ala ko jirana akene chama be ala bolo ala ko jirana amunu fana nana ya cheni muso ani demsenu amba bela jelen fo aw bora kaso anana kaso amba fo ka barkada ay nalim ngi amba ni ala fe ya rabbi ala ka ke arjine saray ala ka karamo yin ala ka miyankoro si jan kina labango nyambe ala bolo ala ka danama anga jamana ya rabbi ala ka kolosuma ala ka kolosuma tora mini dogum ba kono ya rabbi ala ko wuli ka boy ni kene bunya koso salli ala rasul ne ambalma ke no e seru jabate ni ale ka bismillah de ka jama fo ka jama wol nyumando ni odi ko assalamu alaykum warahmatullahi ta'ala barakatuh al-akhirati li abduka sayyid al-sharif Usman Madan Haidara wa zuriyatihi wal mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat wa alhaqahu bi ibadika salihin allazina la khafun alayhim wa la hum yahzanun ame bela jalen fo ni islam aga folie anga commune de présent batogora no Bakar Konate anaka dangan fla ani commune de bureau betogora ko ga na baga befo mogo bora comité yorora na anga comité ba no comité hippodrome ay carte d'invitation du comité fem mani kenan buya kuson no na anga comité honoré vraiment ko ga befo ka be wale ni mondo anana wajulu min kenaka no ye shirfu ka kenay ama ina Allah subhanahu wa ta'ala fe ala ka shirfu doni dauma ana nga dema ananko ala ka antu shirfu ko ama ina ala fe ne sigi ala ka yele ay an munu jana ka sigin fana kenno fatura ala ka hinan ya fa ka nya shoma ama ina ala fe mogo yi yan soro ala ka be sigi nyumana
ala ko kaka ala kuson ala kira boya kama soli ala rasulul karim. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wassalatu wassalamu ala man bu'isa rahmatan lil alamin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahu bi ihsani ila yaumiddin. Alhamdulillahi hamdan kaseeran adadan ni'millahi wa ifdal. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ame tanga ɲini Allah subhanahu wa ta'ala fɛ ka bɔ shaytanɛ tɔɔrɔ ma. Shaytanɛ min kɛra farala kɛri fɛn ye ka bɔ Ala ka nɛɛma bɛɛ lajɛlen na. An b'an sinsin ni setigi Ala tɔgɔ barikama ye. Ala min ye kow bɛɛ lajɛlen daminɛ n'o Ala kelen de tila ka kow bɛɛ lajɛlen laban. An bɛ nɛɛma ani kisi caman ɲini o Ala fɛ. A k'o kɛ Muhamadi Mustafa kan a n'a so dingew ani a ka sahaba ɲuman ani mɔgɔ tugura a la ni baara ɲuman ye fo ka taa se don laban ma. Ya Rabi, Ala ka ne ni aw bɛɛ lajɛlen ye o nɔfɛ tugubagaw la. An b'aw fo ni silamɛya ka folikan ye ani bariya foli ani kisi foli n'o de ye Ala ka kisi kɛ ne ni aw bɛɛ lajɛlen kan. Ne y'a balimamuso ana denmuso ana ka kalanden Madame Tarawele Kabajugu ka bɔ Hippodrome Comité la. An bɛ Ala fo k'Ala barikada. Ala min sɔnna ka nin kɛnɛ sanuman yira ne ni aw bɛɛ lajɛlen na k'a sɔrɔ a ma kɛ n'an si ka se ye. Ala sɔnna ni mɔgɔ caman jɛra ka nin kɛnɛ ɲɛnamaya ɲɔgɔn fɛ ka tɛmɛ. Mais Ala ma sɔn ka bi ɲɔgɔndonya yira olu la. A y'a yira an minnu na an bɛ Ala fo k'Ala barikada. An bɛ Ala kira a kisi a nɛɛma b'a ma ka kuma nɔfɛ tugu sira de kan n'an ka laadala kɛnɛ sigili ye. San o san ne ni ɲɔgɔndonya in senna Hippodrome bɛ kɛnɛ sigi Cherifu tɔgɔ la. Sabula ka da ka kira a kisi a nɛɛma b'a ma. A ka sahabaw y'a ɲininka ko kira e ka kira yɛrɛ sara ye jumɛn ye k'o fɔ an ɲɛna an k'o k'i ye. Ala kira min n'ale bɛ kuma ni a ma ka yamarikan ye kisi a nɛɛma b'a ma. Ala kira min n'ale tɛ kuma a kun fɛ kisi a nɛɛma b'a ma. A ko a ka sahabaw ma ko ale ka kiraya sara k'o tɛ dɔwɛrɛ ye ka tugu ale bɔnnaw kɔ k'ale bɔnnaw kanu ka kɛ ale bɔnnaw fɛ k'o de ye ale kira ka kiraya sara ye. Ala kɔni sɔnna anw tile ani Fatumata Zahara tile ma bɛn. Anw tile ni Hasan ni Huseni tile ma bɛn. Anw tile ni Seydina Ali tile ma bɛn. Anw tile ni cɛba jɔn ne tile bɛnna bi. Anw tile ni kira mɔdenkɛ jɔn ne kɛlɛ bɛnna bi. Ni o de ye Zamzamiyu ye. N'i m'a dɔn o la. Ni o de ye Bamadani ka sankaba tura ye. N'i m'a dɔn o la. Ni o de ye Basitan ka tura kelen sinsanfa ye. N'i m'a dɔn o la. Ni o de ye Basitan ka siradala kɔlɔ ye. N'i tatɔla min mi a la i segintɔla bi mi a la. Ni o de ye a Seydi Sherif Usman Madani Haidara. Haidara min nali kɛra anw ma lafiya ye. Haidara min nali kɛra anw ma bonya ani karama ye. Sabula ka d'a kan Haidara nana sɔrɔ anw bɛ jahanama kangu kan. A ye an sama ka bɔ o kan ni baya layidɔrɔ ɲɛfɔli ye a ɲɛna. Haidara min nana ka na sen da mɔkɛ Muhamadi Mustafa sendano la. Kuma n'a mina ni silamɛya diinɛ bɛna dafiri a nana ka na silamɛya diinɛ sankɔrɔta. Haidara min nana ka na silamɛmuso bonya a n'u valeur yira n'u ka sutura fini dafali. O de kama Haidara sara tɛ anw bolo. Hippodrome mɔgɔw ye wulikajɔ ani cɛsiri ta ka don karamɔgɔ caman kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la an sera an ka imamba ma n'o ye Muhamɛd Tarawele a Seydi Sherif Usman Madani Haidara ka misiri imami ko a bɛ min dɔn Cherifu ka gundo ani bangi la a k'o fɔ an hippodromekaw ye an k'o ta ka baara kɛ ni a ye. A ko an ma an ka taa an ka denbayaw fara ɲɔgɔn kan k'a bɛna ka na Cherifu ko fɔ an ɲɛna. An y'o kɛnɛw sigili le daminɛ an ka hippodrome la n'o ye hippodrome kɛ Cherifukɛ n'a bɛ Ala ka nɛɛma la bi Ibrahima Haidara fo ka na kɛnɛ in se bi an bɛ Ala deli ya Rabi a ma kɛnɛ Ala ka ɲɔgɔnna caya. Ya Rabi fɛn min na fɔ kɛnɛ in kan a tali ka baara kɛ ni a ye Ala k'o nɔgɔya an bɛɛ lajɛlen. N'o tɛmɛna ka bɔ yen nɔ an tɛ bɔ kuma kɔnɔ f'an ka tasibila kɛ ka se an ka Cherifukɛ cɛ ma Cherifumuso cɛ ma n'o ye Musaba ye. San o san an n'ale fɛnɛ bi jɛ ka nin kɛnɛ ɲɛnamaya ɲɔgɔn fɛ mais a bɛ Ala ka nɛɛma la bi an bɛ Ala deli Ala ka badabada dali nɔgɔya ni silamɛ fure bɛɛ lajɛlen ye. O tɛmɛlen kɔfɛ an karamɔgɔ min kun bɛ kɛnɛ in kan ka laseli kɛ Ala ka jɔnw ye o de bɛnna an karamɔgɔ Bala Jakite ma n'ale ye Cherifu kanuba jɔn ye. Ale de sɔrɔla ka bɔ ka kuma Cherifu kan fɛn min sɔrɔl'o la an ka ɲɛmada o sɔrɔlenw fɛ. Sigi Ala barikada don sabu a bɛ fɔ nin de ma ko kun ni nin tun dɔnna kunungo silamɛya ye dekun dɔ sɔrɔ a kun t'o sɔrɔ bi ansaru ni aw y'a dɔn bi o ye Ala tanu ye
o kora ala ye anw ne kanu ni hɛrɛ ye ni ala sɔnna sini min bɛna o ka ɲi parce que ni silamɛya in ni jatigi b'a la ala kira ka du don ni jatigila b'a la ala kira ka du don tuma o tuma ni silamɛya ye tunga mangeya minɛn ta a b'a jigi ala kira ka du de kɔnɔ ahlul bayti adra ma fil bayti kiraya dukɔnɔmɔgɔw de b'a dɔn mun bɛ du in kɔnɔ maa t'a dɔn k'olu bɔ ni mɔgɔ min bɛ fɛ k'a dɔn fo n'i nana so n'i nana so ni n ganiya ɲɛna i bɛ fɛn dɔ dɔn so kɔnɔ ala k'an sɔn hakili ɲuman na segin ala ka hakili ɲuman d'a ma an ka nin kɛnɛ in a ye hakili jigin imam ali zain al-abidin alayhi salam tumana min na n'o ye a fa n'o ye imamul hussein alayhi salam tumana min na n'o ye a faga ni ala sɔnna o la imam muhammad tarawele bi fɛn dɔ fɔ an bɛ fɛ ansaru ni kanuɲɔgɔn k'u hakili to nin na ko an ka dugawu kɛ ko sɛri usman madan aidara ka si sɔrɔ ala kana sa ma san 100 dugu ma wallahi ala ye ale sen da dingɛ dɔ de da la ala ye nka n'a bɔra diɲɛ bi halaki ala ye ne mago t'a la de je m'en fous ala ye o de n ka sira foyi t'a la ala y'o masa de imamul husaini san'a ka faga a ye siɲɛ hakɛ min kɛ a bɛ taa ala kira kaburu la yɔrɔ man kusa yɔrɔ min ye dugukolo yɔrɔ min ka bon ala bolo yɔrɔ bɛɛ o ye ala kira danbe yɔrɔ min na de mais husaini nana ye de ka ala wele ka tawassulu kɛ n'a mɔkɛ ye ka sɔrɔ ka taa irak o bɛɛ kɔfɛ ala y'a di u k'a faga ala mago t'a la dɛ o tuma a ye kuma ala fɛ k'a ka sidi sɛri usman madan aidara ma n'aidara ye si sɔrɔ a sen bɛ dingɛ min na dingɛ min da la dingɛ bɛ lafiya mɔgɔ mɔgɔ ŋaniya ka ɲi o de bɛ se k'a fɔ a ye dogo kɛ mɔgɔ wɛrɛ ye ala k'a hakili d'a ma ale zain al-abidin tumana min na n'o ye a fa imamul husaini faga k'a kunkolo tigɛ ka na n'a ye ka n'a kunkolo di yazidu ma n'u bɛ ka tulonkɛ kɛ a la ale zain al-abidin a ko u ma yazidu n'a nɔfɛmɔgɔw ma a ko maza taquluna iz qala lakum an-nabi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ماذا فعلتم وأنتم آخر الأمم بإترتي وبأهلي بعد منقلبي منهم أسارى ومنهم درجوا بالدم ما كان هذا جزائي إذ نصحتكم أن تخلفوني بسوء في ذوي رحمي أكو أو بنا مفور لاهرا أو جولين يالا كرا با جولين min ye a somɔgɔw kalifa aw la a ko lahara min somɔgɔw ɲiningali k'a la a ye n somɔgɔw kɛ di aw jɔlen o jɔlen ala fama ɲɛna a bɛɛ kɛra ala min ɲɛna min ye ladiri ye kiri la ko aw ni o kira in jɔlen a ye kalifa min kɛ aw la n'o ye muhamadu somɔgɔw ye tumana min na ni ala kira ye aw ɲininka a ko ne muhamadu soma yɛlɛmɛ ne n ye n somɔgɔ minnu kalifa aw la aw minnu tora n kɔfɛ a ye mun kɛ u la a ye mun kɛ u ye n somɔgɔw n taalen kɔ a y'u kɛ cogo di a ye kalifa in kɛ cogo di n kɔfɛ aw filɛ ka dɔw kɛ jɔn ye bi hɔrɔn kulobilenw dɔw fagara olu bi kɔrɔntɔ la u joli la imamul husaini b'o la k'a faga ka denbaya ɲɛna musow ɲɛna ani denw ɲɛna ni kalandenw ni kanuɲɔgɔnw ɲɛna k'a laban ka kunkolo ni farikolo bɔ ɲɔgɔn na a don ala kira ka gulokiba de b'a kana ka so kɛ k'o a n'o dɔmi ni ala kira ye aw ɲininka ko n ye n somɔgɔw kalifa aw la lahara min na aw ɲininka n somɔgɔw a y'u kɛ di o tuma ala kira somɔgɔw aw y'u kɛ jɔn ye u kɔfɛ ka tila ka dɔw faga k'u n'u kunkolo bɔ ɲɔgɔn na a bɛ n'o de kɛ jaabi ka fɔ ala kira ye ko a y'a ka denbaya kɛ jɔn ye a kɔfɛ yan walima a y'u faga ka dɔw n'u kunkolo bɔ ɲɔgɔn na o de bɛna kɛ aw ka jaabi ye
wallahi ne o sera ka kɛ aw ka jaabi ye k'o fɔ alakira ɲɛna ko a ye nin de da a ka denbaya k'a ye mun kalifa aw la ka taa lahara ko a bɛna ɲininka a y'a somɔgɔw kɛ di ni aw ka jaabi de kɛra nin ye k'a fɔ kira ye kira b'a fɔ a ye wallahi ma kana hadha jazai iz nasahtukum ko ne sara kun man ka kɛ nin ye aw bolo ne kɛlen kɔ ka n kɔnɔna jɛya aw ye a bɛ hɛrɛ sɔrɔ sira o sira ka ɲɛnamaya kɔnɔ ne Muhamadu ye n kɔnɔ jɛya aw ye a bɛ hɛrɛ sɔrɔ sira o sira ka lahara ne Muhamadu ye n kɔnɔ jɛya aw ye ne ka kɔnɔ jɛya sara de kɛra nin ye ka n somɔgɔw kɛ jɔn ye ka dɔw faga wallahi n'a ka jaabi kɛ n'ala kira b'a fɔ ko nin tɛ ne sara ye a kun man ka n sara ni nin ye ka n somɔgɔw kɛ jɔn ye walima k'u faga a kun man ka sɔn o ma ni dɔw ye ni u kɛ jɔn ye kunungo fo ka kalo tɔgɔ yɛlɛmɛ k'a kɛ ko jɔnminɛ kalo ala kira ka denbaya kɛra jɔn ye o don kama a musomanw k'u ka hijabu b'o la k'u langolo bila k'u tulo fara u tulo labuguli nɔfɛ fo b'u tɛgɛ biri u yɛrɛ kan k'u sutura n'a ye ka sɔrɔ yɛlɛko don n'o tɛgɛw la k'u korosi ɲɔgɔn na k'u kɛ jɔn ye k'u sɛnsɛn selilaw bɛ wo t'a la a kalifara minnu yɛrɛ la e ye kuma in faamu ni dɔw ye nin kɛ kunungo ala kira ko n b'i somɔgɔw kalifa o la sini n b'aw ɲininka a ye n somɔgɔw kɛ cogo di o ma kɛ anw minnu ɲɛna san 1000 ani kɔ kuma min kɛra ka sɔrɔ anw tɛ yen bi ni aw ye kɛnɛ sigi ka silamɛw kafo ka hɔrɔnw ni yɛrɛwolow kafo ko ala kira ka denbaya u bonya ye mun ye valeur jumɛn bɛ o la ni o dɔnna mɔgɔya bi lafiya ni o ye ni aw ye kɛnɛ sigi o la talahi ni ala kira ye aw ya jigi bi fana u ye ne de ye kumada ye ne ni aw bolo sini ka ye nin kɛnɛ ka sini o de ye dalu ye mɔgɔ bɛ sigi jigida min kan cɛ dɔ ye ala kira ɲininka sallallahu alaihi wa sallam ko diɲɛ bɛ wuli waati jumɛn ala kira ko sani ka jɔrɔ diɲɛ wuli la k'i ye mun labɛn mun b'i bolo ka taa ko Muhamadu e ni somɔgɔw kanu bɛ n bolo ka taa ala kira ko cɛ ma a ko i ye min bɔ ye da ni tiɲɛ don n'o de b'i dusukun na i bɛ n fɛ i bɛ ne somɔgɔw fɛ ko mɔgɔ o mɔgɔ n'o bɛ ne Muhamadu ni n somɔgɔw fɛ k'olu jigi ka ɲi lahara la bamananw ko sani ka tile ba yaala la to tobila nɔfɛ to tɛ se ka dun ka min to k'i gɛrɛ u la lahara totigi ye Muhamadu n'a ka denbaya ye ni mɔgɔ minnu kanu ka kɛ olu fɛ lahara to ti du i kɔ kumada b'aw bolo jamiya a ka nin kɛnɛ ninnu na mɔgɔ min sɔnna i ka dɔrɔmɛ ka ye nin na ani mɔgɔ min sɔnna i ka hakilina ka ye nin na ani mɔgɔ min sɔnna k'i ka baara bila ka wuli k'i farisogo doni ka na sigi nin kɛnɛ kɔnɔ wallahi a bɛ waati min sigiya a bɛ miniti min sigiya an bɛ heure min sigiya lahara jɔ don ni ala y'o jira an na o de ye bɔda kelen talahi an bɛ se k'an jigida min kan ka sa nin kɛnɛ ninnu an bɛ se k'an jigida ninnu de kan ka sa wallahi sabu adamaden ɲani a kɔ bɛɛ jurumu ye an bɛ tile ka fɛn kɛ min kelen bɛ se ka ala ba jɔ ka san 70 ala bato la su ni tilan bala k'o kɛ wallahi jigi bɛ min kan n'an bɛ se k'an jigi da o kan ka sa o de ye nin kɛnɛ ninnu ye ala ka hakili ɲuman d'an ma shairu dɔ ko a ko wa min ma'asharin hubbuhum dinun wa bughduhum kufrun وقربهم منجا ومؤتثم إن أد أهل التقى كانوا أئمتهم أو قيل من خير أهل الأرض قيل هم أكون ko fara ɲɔgɔn kan k'a lajɛ ni hakili yɛrɛ ka lajɛ ye i bɛna ye tigitigi hubbuhum dinun ko ala kira ka denbaya kanu ko yɛrɛ de ye diinɛ ye n'o tɛ diinɛ t'i bolo ala tɛ fitiri wale fɛ o de kama ko a b'a don jahanɛmɛ na sini ala ye ala ye nka ala kun dogo bɛ dogo kɔfɛ
tumana min na ala jɔra ka ala bi fɛ ale ala yɛrɛ ka dɔn ni ala kun bi fɛ o ka kɛ o ka nɔgɔ ko bɛɛ ye koyi ka sɔrɔ a ma kira ci o ka nɔgɔ fɛn bɛɛ ye imam Muhammad Tarawele ko ten ko ni kaba pɛrɛnna mɔgɔ ti mɔgɔ ɲininka ko nin ye mun mankan ye mɔgɔ t'o tafsiri kɛ mɔgɔ dɛ ko nin ye mun mankan ye samiya fɛ a ye bɛɛ b'a dɔn fɛn min mankan don o ye ala faama ka jɔn dɔ nɔ ye o n'o kungo a bɛ fɛ ka kuma an bɛɛ k'a dɔn ko ale bɛ yen ka sɔrɔ a ma kira ci o kun tɛ se ko jana o kun dɔn ka di fɛn bɛɛ ye nka tumana min na ala jɔra k'a bɛ fɛ ale ala yɛrɛ ka bɔ dogo la jɔnw ka ale ala dɔn ka ale ala bato ka sira ale ala ɲɛ a tɛmɛna ala kira de fɛ o de kɛra sababu ye ala yɛrɛ dɔnna o tuma cɛ min kɛra sababu ye ala dɔnna o cɛ in u y'a ɲininka don dɔ k'a k'a ka cidenya sara fɔ u ye a ye min ɲɛ maaya ye a k'a sara f'u ye a m'a bɛn fɛn o fɛn ma u diɲɛ mɛnna u b'a kɛ kira o kira n'i cira i man dɔw ye ɲininka i ka kiraya sara la bɛɛ y'i ka kiraya sara fɔ mɛ a selen ye Muhamadu ma min kɛ ala ko Muhamadu ma ko e k'i ta jaabi to n bolo n b'o f'i ye k'o f'u ye a ko kul la as'alukum alayhi ajran illa al-mawaddata fil qurba a ko Muhamadu a fɔ i man dɔw ye i ka kuma ye fɛn ɲɛ minnu ye a f'u ye minnu ko k'i ka kiraya sara k'i k'a f'u ye a ma bɛn fɛn o fɛn ma o labɛn b'a fɛ a f'u ye ko ne ala ko k'a f'u ye o ko ye Muhamadu ka cidenya sara k'u tɛ se k'o sara ko nka dɔrɔn u k'i somɔgɔw kanu i somɔgɔw k'o kanu kanu kɛnfɛn la kanu kɛnfɛn de k'u kanu ka tɛmɛ i ni kan k'u kanu ka tɛmɛ i fa kan k'u kanu ka tɛmɛ i ba kan k'u kanu ka tɛmɛ i denw kan k'u kanu ka tɛmɛ i furumuso kan k'u kanu ka tɛmɛ bɛɛ kan n'o ma kɛ kanu ye nkalon ye n'o kɛra ni kanu sera ye n'u ko min i bɛ sɔn n'u ko i ni i bɛ sɔn k'a di ala ka diinɛ ka dɛmɛ n'u ko i ka nafolo i bɛ sɔn ka nafolo di ala ka diinɛ ka dɛmɛ n'u ko fɛn o fɛn i bɛ sɔn k'o di ala ka diinɛ ka dɛmɛ nka ni nafolo bonyana e bolo ka tɛmɛ o kan n'u ko nafolo ka ala ka diinɛ dɛmɛ i bɛ sɔn ka nafolo kusaya u ma ko kiraya sara ye o k'i somɔgɔw kanu o tɛ se k'i sara koyi nka o k'i somɔgɔw kanu ala de ko tɛ kira nɔ na o tuma i bɛna faamu ya pour que a ka ye ko diinɛ bɛ anw bolo a bɛ dɔn ni mun ye an ka kira somɔgɔ kanu n'an ye kira somɔgɔw kanu sayiru ko to de ko kira somɔgɔw kanu ne de k'o yɛrɛ de ye diinɛ ye an bolo ko wa bughduhum kufrun ko kira somɔgɔw kɔniyali k'o ye fitiri waleya da ye an bɛɛ ka kan maa mankusa maa ye e bɛ minibaru sanfɛ i ma yen sɔrɔ ni mɔgɔ minnu mɔkɛ tɛ i n'o tɛ se ka kɛ kelen ye binkan ka di n bɛ kuranɛ kalan k'a tajwidu a kalandɔ fo mɔgɔw bɛ kasi a kalandɔ koɲumanba nka kuranɛ ma jigin a ka so dɛ a jigira jɛni de ka so ala kira ka don sirifiw mɔkɛ kan jibila tun bɛ jigin yen de kuranɛ min n'i bɛ ka tajwidu kɛ bi fo a kalandɔ i bɛ kasi i bɛ mɔgɔw kasi i fɛ i b'a la ko an bɛɛ ka kan ko maa man kusa maa ye o kuranɛ min n'i ye bonya sɔrɔ n'o kala ye o jiginna ninnu sirifiw mɔkɛ de kan a jiginna olu de ka sɔn o ka du tɛ n'i ye cɛ ka to dun n'i fara hɔrɔnya b'a f'i ye k'i k'a fɔ totigi ma ko a barika mɛ ala m'a barika o ye fitiri wale sabu ala m'a d'i ma ala de y'a nɔgɔya dɔ ma i y'a sɔrɔ o sabu la ko n'i tilala to dun na fo ko ni ce o de b'a segin ala ma ko barika tɛ ne ye barika bɛ ala de ye min y'a nɔgɔya ma n'a y'a sɔrɔ n fɛ an y'a sɔrɔ an ka seko fajaji fɛ ko sirifiw k'u ka ca bɛɛ ye u barika an bɛ ka tɛmɛ bɛɛ kan wulibali don u ka ca bɛɛ ye u barika an bɛ bɛɛ ye ni i y'olu kɔniya ka ban bɛɛ dɔrɔn i bɔra diinɛ na ni olu kɔniya yer'i la ka ban bɛɛ fɛn t'i bolo ka taa talahi
ni olu kɔniya miskala zaratu tɛ sera ala fɛ lahara jɔ don bato o bato b'i bolo ala b'i ba bɛɛ la sabu ala yɛrɛ dɔnni ala y'o siri olu de la diinɛ dɔnni ala y'o bila olu de ka du kɔnɔ olu de y'a fɔ n'an y'a dɔn n'an bonya ni diinɛ a sɔrɔla olu de fɛ n'i y'olu kɔniya ka ban dɔrɔn ka mɔgɔw kɔniya u ka fɛn la i bɔra a la ko wa qurbuhum manja wa mu'tasam ko wallahi ko ala kira somɔgɔw kɛrɛfɛ sigi ko a bɛ jɔn kisi ni wulibali ni gɛrɛla ala kira ka denbaya la i bɛ kisi de sɔrɔ u fɛ ni gɛrɛla u la i bɛ limaniya de sɔrɔ u fɛ o kama ansaru tɔnde o tɔnde ni ɲagara i ka kɛli la ni gɛrɛla Sɛrifu Usmani Madani Hayidara n'a ka denbaya la ni dusukun ɲuman b'i la o don n'i bɔra i b'a dɔn k'i m'a daminɛ sabu ale min ye guloki bɔ ka da kelen k'an wele ala nana ni anw bɛɛ ye bi hali sini sɔgɔma ale b'a la ka guloki bɔ ka da ka don kala kɔnɔ ala kira mandenw nɔfɛ ko sabu mandenw hinɛ b'ale la ale mɔkɛ ye mandenw hinɛ minɛ a ma maa si kanu ka jeni mɔgɔ n'o sara ka sɔrɔ ala kira m'o sɔrɔ ka tubi ala kira tun bɛ mɔnɛ kasi de ko cɛ taara kanda mɔgɔw de hinɛ tun b'ale la o n'i kɛra Sɛrifu Usmani Madani Hayidara n'a ka denbaya la waati o waati n'i b'i fɛ ka saliya b'i ban e la sabu i b'i cɛsiri min ye olu la i bɛn'a ye ko a ye maa daminɛ u kɛrɛfɛ sigi ani u gɛrɛ ɲɔgɔnya ni dusukun ɲuman ye a bɛ jɔn kisi wallahi o de la u ko an balima dɔ bɛ yen don dɔ so donna u kan k'u ka fɛnw woloma ka muso ka sanu bilalen a n'a ka wari bilalen a ka kɛsu kɔnɔ a ye finiw kɔrɔta ka taa se muso ka sanu a n'a ka wari bilalen ma a k'a b'u ta min kɛ Sɛrifu Usmani Madani Hayidara foto benna ka bɔ finiw kan zɔnkɛ ye finiw da sanu ni wari kan ko e foto bi yɔrɔ min na ko sonyɛni ka di ye kunga ko n y'o fɛ sonyɛni haramu Sɛrifu Usmani Madani Hayidara a ko in udda ahlu tuka kanu a'immatuhum ni ko i bɛ ala ɲɛ siran ɲɛ jɔnw fɔ ko karisa bi siran ala ɲɛ waliyu mukashifu don karisa bi siran ala ɲɛ kutubu zamani don karisa bi siran ala ɲɛ jɔnba don ko i mana ala ɲɛ siran ɲɛ jɔnw fɔ ka taa cogo o cogo ko kanu a'immatuhum i b'a sɔrɔ ala ɲɛ siran ɲɛbagaw ka alimamiw o ye ala kira ka denbaya de ye Sɛrifu Usmani Madani Hayidara de siranna ala ɲɛ ka ala ta fɔ ala ka jɔnw ye ka jɔnw siran ala ɲɛ o kɔfɛ ka tila ka jɔnw labɛn k'u siran ala ɲɛ bi olu bɛ ka mɔgɔw siran ala ɲɛ dɔ bi siran ala ɲɛ o tɛ se ka mɔgɔ siran ala ɲɛ dɔ bi siran ala ɲɛ a bɛ se ka maa siran ala ɲɛ nka ale tɛ se ka maa labɛn o ka maa siran ala ɲɛ Sɛrifu Usmani Madani Hayidara i b'a dɔn ko ala kira joli don sabu ale siranna ala ɲɛ ka ala ka jɔnw wele k'u siran ala ɲɛ ka tila ka cɛw labɛn u bɛ ka mɔgɔw siran ala ɲɛ bi in udda ahlu tuka kanu a'immatuhum ni ko i bɛ ala ɲɛ siran ɲɛbagaw kɔnte i mana taa kana cogo cogo i b'a sɔrɔ u ka alimami ala kira ka denbaya ye n'i kɛra wuruditigi ye tarika sira o sira kan n'i kɛra sufi ye n'i kɛra waliyu ye a sira o sira kan a bɛɛ min danga ye Imam Ali ka danga ye n'i ma min ye fo n'i minna satane ka danga na aw qila man khayru ahli al-ardi qila hum ni ko i bɛ ɲininkali kɛ ko jɔnni ne ye jɔn hɛrɛma ye ala ka dugukolo kan bi jɛnɛ hɛrɛ bi bɔ jɛnɛ la bi ka se ala ka jɔnw ma ko n'i y'o ɲininkali kɛ ko n'i y'a mɔgɔw kɔnte k'a bɛ taa laban i b'a fɔ ko ala kira ka denbaya olu de b'a jɛ u yɛrɛ la k'a di mɔgɔ wɛrɛ ma ka kɔngɔ t'u la Sɛrifu Usmani Madani Hayidara kɛra o misali ye bi tɛ dɛ kunungo
don min na fɛn t'a bolo a ye min sɔrɔ ani garibuw ɲɛna na anw y'an ka denmisɛnninya kɛ sirifila de ye an bɛ dɔ dɔn sirifila la Sherif Usman Madan Aidara ka so o don kama ka se bi ma malo 50 t'a la ɲɔ 50 t'a la a ye bɛɛ sankilo ye denbayatigi minnu bɛ na ne Sherif Usman Madan Aidara kun ye maa 10 i ma maa muga reçoit sɔgɔmada fɛ don dɔ la a tun bɛ sigi sɔgɔmada fɛ daraka dun waati la sɔgɔmada fɛ duguma salon kɔnɔ ka reçoit daminɛ sɔgɔma fɛ fo ka taa se seli fana ma seli fana kana fɔlɔ tun bɛ wele ka filanan wele ka sabanan kɛ fo ni ikama kun kɛra pour que Sherif Usman Madan Aidara ka yɛrɛ sɔrɔ mɔgɔw la ni maa muga nana i b'a sɔrɔ 15 o de bɛ na ko bi ma nɔgɔ ma ko ne ni n ka denbaya tile 2 a tile 3 ye bi ye fɛn tɛ dun so Sherif Usman Madan Aidara b'a fɔ garibuw ma ko a ye dɔ di nin ma malo bɛ taa 100 kilo ka ɲɔ ta 100 kilo ka d'i ma ka sɔrɔ e jigi tun b'a kan n'i ye 50 sɔrɔ bi bɔ nka e bɛ 100 kilo 2 sɔrɔ e bɛ taa min bɛna ko ne den ka furuko kɛra ko nka ko nafolo ko k'a jɔra o kan ko an ye juru ɲini ka dɛsɛ ka ko bɛɛ kɛ ko foyi ɲɛ ma sɔrɔ a b'o muso furu nafolo min bɔ k'a di ani min bɛna ko ne den mangɛnɛ kabini santé sirifila ma jɔ min bɛna ko ne den mangɛnɛ muso min bɛna ko ne cɛ mangɛnɛ cɛ min bɛna ko ne muso dɛsɛlen b'i bolo ordonnance b'i bolo se foyi tiɲɛ k'a san Sherif Usman Madan Aidara ni mɔgɔ 20 donna kan i b'a sɔrɔ 15 bɛna de a b'a di 15 ma 5 bɛna ni min ye a b'o fara ni min jiginna kan k'o di 15 ma ka taa aw qila man khayru ahli al-ardi qila humu ni ko bi mɔgɔ ɲini hɛrɛ bɛ mɔgɔ min na dugukolo kan wallahi hali ni kɛra hasiri bɛ Sherif Usman Madan Aidara fɔ hali ni Aidara man di ye i bɛ Sherif Usman Madan Aidara fɔ o kama a sigida Bangoni na yatimɛw ko ka Sherif Usman Madan Aidara fɔ olu ye falaw ko ka Sherif Usman Madan Aidara fɔ olu ye ko olu ma fasaya ni basaya dɔ dekun ye a tant que Sherif Usman Madan Aidara balolen do cɛsa musow ko ka Sherif Usman Madan Aidara fɔ ka dugawu kɛ Sherif Usman Madan Aidara ye sini kɛnɛ na ko Ala k'a mɛn olu kɔrɔ ko sabu a bɛ jigiya min na olu bolo Bangoni kɔnɔ ko olu ma furucɛsaya dɔ dekun ye a tant que Sherif Usman Madan Aidara balolen do fantanw ni falaw faba yatimɛw ɲɛji cɛba fantan dɛmɛba fantanden dɛmɛba min t'a dɔn a bɛ kalan cogo di k'o dɛmɛ ka kalan fo ka kalan ba ka baara sɔrɔ aw qila man khayru ahli al-ardi qila humu ni ko i bɛ mɔgɔ hɛrɛma ɲini jɔn ne ka hɛrɛ ka bon wari b'i bolo tɛ dɛ hɛrɛ b'i bɔ jɛn na parce que maa caman bɛ a bɛ fɛn sɔrɔ n'a y'a sɔrɔ a n'a balimaw tɛ ɲana maa caman bɛ fɛn sɔrɔ n'a y'a sɔrɔ ani sinjiw tɛ ɲana ani sigiɲɔgɔn tɛ ɲana ani balima tɛ ɲana a b'a bɛn a yɛrɛ kelen pe dɔrɔn ma nka sirifikɛ min ka sɔrɔ a y'a tila ani diɲɛ cɛ k'a tila ni fantanw cɛ k'a tila ni dɛsɛbaatɔw cɛ k'a tila ni yatimɛw cɛ k'a tila ani falaw cɛ ka jigiw tugu n'a ye Sherif Usman Madan Aidara Jufa tɛ sirifikɛ min na sabu ko Jufa kun ye ko n bɛ fɛ k'a mara de sirifikɛ min b'a minɛ k'a di sirifikɛ min kini bolo ka ja a numan bolo ye Sherif Usman Madan Aidara n'a y'i sɔn n'i bɔra kɛrɛfɛ ka taa walaka i b'a fɔ k'i bɛ sogo la musokɔrɔba dɔ bɔra an fɛ Bangoni na ka taa Sherif Usman Madan Aidara ka so ko a nana ko bi ma nɔgɔ Sherif Usman Madan Aidara y'a sɔn ne tɛna da fɔ nka Sherif Usman Madan Aidara y'a sɔn musokɔrɔba bolo 2 fa wula ka jɔ a bɛnna u y'a dɛmɛ k'a sɛnsɛn ka jigi de k'a sɔn fo k'a dɛsɛ a sen 2 kɔrɔ
Sherif Usman Madan Haidara ko ni ko i bi ɲininkali kɛ ko jɔn ne bɛ bi dugukolo sanfɛ ko ni hɛrɛ bi bɔ la ka se mɔgɔw ma bi wallahi ko hali ni kɛra hasidi i b'a fɔ ala kɛra ka denbaya kɛrɛnkɛrɛnna Sherif Usman Madan Haidara n'a ka denbaya dɔ bɛ kɛ fɔnisiri ye nka a ka denbaya tɛ kɛ fɔnisiri ye sirifɛgɛ min ka denbaya y'a dege a ladege fɔnisiriya la fo ka tɛmɛ a ka fɔnisiriya la a seri Sherif Usman Madan Haidara n'a den min y'i sɔn i b'a dɔn k'o bɔra a la gulokiba min filɛ n sigilen ka na Sherif Ahmad Tijani Haidara de ye n wele ka nin minɛ ka nin di yan ko nin don i ka na i ka sigi sirifiw ka kɛnɛ na Sherif Ahmad Tijani Haidara wallahi ni ma kɛ hasidi ye hali Haidara n'a ka denbaya ko man di ye bɛɛ b'a dɔn bi ko a n'a ka denbaya ye mɔgɔw nafa Imamul Hadi ko ako man aradallahu bada'a bikum wa man qasadahu tawajjaha bikum antum nurul anwari wa hudatul asrari wa hujajul jabbari بكم فتح الله وبكم يختم وبكم يمسك السماء أن تقع على الأرض إلا بإذنه وبكم ينزل الغيث كوني مغمي مغبي على لا كي بتاسري فيلا ني مغبي على لا بيفك على سورو وتعالى كده كسو يبي على سورو كلامه دو بكما ngani nana okaso akademaya bi lamoloya akademaya bi jigitige iba sura dina bi oluda nga teso dina bi sirifika mina kenema na ba kaso Sherif Usman Madan Haidara ko ni mogo mi mogo bi alala ko ta sirifla tala kira kaso akuy bi ala soray ngote foyi ma ala yɛrɛ zati ko mi fɛ ka ɲɛsin ala yɛrɛ zati de ma ala yɛrɛ zati ka ala yɛrɛ zati de sɔrɔ ala kan sɔrɔ ala ka kɛ n fɛ a ko ka nɔgɔ kojugu a ko i ɲɛsin sirifila i ɲɛsin ala kira ka do kɔnɔ ni mɔgɔ min mɔgɔ bi ala la i bɛ fɛ ka ala yɛrɛ de sɔrɔ ko taa ala kira ka so ko ala bi i bɛ ala sɔrɔ yen a ko antum nurul anwari ko aw de ye nɔɔrɔ ka nɔɔrɔ ye ka nɔɔrɔ di nɔɔrɔ ma kalo yele filɛ su fɛ nka kalo tɛ fɛn yelema ye kalo ye fɛn dibilen de ye a b'a ka yelen bɔ min a b'a ka yelen sɔrɔ tile fɛ a bɛ min minɛ tile fɛ su fɛ a b'o de di Sherif Usman Madan Haidara n'a ka denbaya kɛra nɔɔrɔ ye ni minnu y'u ka mɔɲɔ tugu o la olu bɛ kɛ nɔɔrɔ ye u sigiyɔrɔ la n'o kumana karamɔgɔ 1000 cɛla ko Sherif Usman Madan Haidara ka kalanden de kumana ni min kumana o kɔfɛ fo ni ye dɔwɛrɛ fɔ amin a ko ala kira somɔgɔ aw de ye nɔɔrɔ ye nɔɔrɔw bi muɲɔ tugu aw minnu fɛ ka tila ka yɔrɔw nɔɔrɔ aw de kɛra ala kira ka denbaya ka nɔɔrɔ ka yele bɔ dibi la kafiriya dibi ala dɔnbaliya dibi ala sɔsɔ dibi jogo juguya dibi ko aw de kɛra nɔɔrɔ ye ka yele mɛnɛ o dibi la nɔɔrɔw mɔɲɔ bi tugu aw la ka yɔrɔw nɔɔrɔ ko wa hudatul jab asrari ko aw de kɛra ko dogolen aw de kɛra o dama dingɛ ye ko min dɔgɔmɛ silamɛya kɔnɔ n'a ma faamu dɛ aw de kɛra o baraciba ye fɛn minnu kun dɔgɔra silamɛya kɔnɔ n'a ɲɛ ma faamu Sherif Usman Madan Haidara kumanen o faamuna diinɛ ko kun kɛra seli ye nka Sherif Usman Madan Haidara kumanen ko seli bɛ diinɛ kɔnɔ de seli bɛ silamɛya kɔnɔ mais silamɛya tɛ seli ye seli ye jɔn ka ala danaya kɔfɛ jogo ye ko seli dira ko a b'o ɲɛ jugu b'a lagosi i ka intérêt kama nka i b'a lagosi waati min na o b'a sɔrɔ i yɛrɛ dalen b'a la ko cɛ ɲɛ min fɔ n tɛ yɛlɛmɛ ayi ni tiɲɛ fɔra ka ban hali n'i bana ala ye ni o ni da fɛn min bɛ tiɲɛ yɛrɛ faamu dɛ ala y'o don ni de la ni tigi de bɛ se ka tugu a denko kɔ ka ba tiɲɛ na ko a bɔra karisa da nka walahi a ni b'a fɔ ye k'i bana la cɛ bonya ye kama
mais nin ye tiɲɛ ye ani b'o fɔ a ye a kelen e y'a faamu wa ala k'a hakiliman d'a ma Sherif Usman Madan Haidara fɛn minnu dogolen don ale de ye olu da kɛnɛ ka silamɛya la i bolo minɛ i bolo jigi gaw kun farila nin kama du kun cira nin kama cɛkɔrɔba bolola ka s'a ka saya ma ga ye kelen nka cɛkɔrɔba salen kɔfɛ denw banna ɲɔgɔn na ka kɔgɔ wuli du kɔnɔ kɔrɔkɛ b'a fa n'a ka denbaya dɔgɔkɛ bɛ fa n'a ka denbaya sabu dɔ b'a bolo minɛ o y'o ka danaya ye dɔ banna a bolo la k'ale t'a bolo minɛ ale b'a bolo jigi dɔ ka kurusi ka suru dɔ t'a ka jan dɔ kɛmɛ ka bonji bila dɔ kɛmɛ ka bonji tigɛ duw farala nin kama gaw farala nin kama sinjiw farala nin kama nka ɲamaden wolo kɛra hɔrɔnya ye wa ma fara o kama nka cɛ min kumakan ye o kuma b'a pewu bi i bɛ mɛn bi k'a mɛn i tulo la ko bolo de don i ma bolo tɛ mɔgɔ ɲinana boloko yɛrɛ kɔ pewu kabi Sherif Usman Madan Haidara ye boloko bara ci k'a filenkolo fili ji la ka ban boloko kuma banna pewu amin k'a sɔrɔ sinjiw kun farala kama balimaya kun tiɲɛna kama kabilaw kun farala nin kama duguw kun banna ɲɔgɔn na nin kama nka cɛ kelen min kumakan sera k'o dogolen bara ci k'a da kɛnɛ kan ko boloko tɛ n'i bɛ selen i bolo de y'i ta ye n'a ye ja da i kun n'a ye ja démonter ala mago tɛ bolo la ala mago bɛ bolotigi dusukun de la amin kurusi ko tɛ a tigɛ n'a surunya y'i kungo de n'a surunya ko kun don balɔntanaw ni kulɛti don bonji ko tɛ a tigɛ y'a bila bonji ko tɛ bonjitigi de ko don a dusukun nta ni bonji ko don musow n'u ze mo diinɛ ko la sabu bonji tɛ olu la o min kun dɔgɔ mɛ ni kabilaw kun banna ɲɔgɔn na kama sinji farila a kama balimaya tiɲɛna a kama o dɔgɔlen min kun bɛ diinɛ kɔnɔ Sherif Usman Madan Haidara de kumanen kɔfɛ boloko kuma banna bi ni boloko kuma fɔ mɔgɔw bɛ se ka jɔ i hakili la hali kunfun y'o kiti dɔ sa kunfun y'u da de ka bɔ la sa n'i y'o fɔ dɔ kunfun bɛ se ka tigɛ i la amin seli bi bɛn a ka kɛ kan wɛrɛ la a ti bɛn a ka kɛ kan wɛrɛ la o kuma banna fo n t'i fɛ o mɛ karamɔgɔ dɔw sɔrɔla n ti karisa fɛ kama ko n'a fɔra ko ka taa seli yɛrɛ kɛ bamanankan na k'o t'a kɛlen maalankolonya yɛrɛ ye e ye farafin i bɔra farafin na ni farafinya kɛra maalankolo ko de ye maalankolo ye sa kɛ i bɔra min na o fana ye maalankolo ye sa kɛ n ti karifa fɛ ni ko i bɛ tiɲɛ kɛlɛ dɔrɔn ka b'a bɛɛ dɔrɔn ala b'i bila i bɛ dɔgɔya ko de kɛ i n'i ka kalanba kunfin bɛ se ka wo i ka kuma na Sherif Usman Madan Haidara ye diinɛ dogolen min bɔ k'a tɛntɛn k'a da kɛnɛ kan o bɛ to yen de o ye intouchable de ye n'i magar'o la ka ban bɛɛ kunfin bɛ se k'i ka ko wo i ka tigɛ i la talahi n t'i fɛ kɔni maa tɛ se k'o bali dɛ i bɛ n t'i fɛ kuma fɔ ani ne bi balo ni nin de ye i b'o kuma kɛ parce que mɔgɔ bɛ wulu ta k'a labalo a ka se ka wo de ci n'i y'a ta k'a labalo n'a dɛsɛra wo ci i b'a kunji kɛ sabu a labalo ma fɛn ɲɛ an tɛ jigin olu la nka Sherif Usman Madan Haidara kɔni ye diinɛ fɛn minnu tɛntɛn k'a bila lahara bolo sɔrɔ o tɛ wuli amin a nana bɔya ko kuma fɔ yan o ma ja dɛ marwa de o kama o ma ja ani Isa t'i jigi ko Isa sara ko Mariyama de Isa a ko sara o sa kuma mɛnna nka bi Isa bina Isa tina mɔgɔw yɛrɛ ɲinɛn'o kɔ fo ni min magicien min bɛ fɛ ka a to mɔgɔw k'a dɔn ka se ka balo sɔrɔ ni n'o sɔrɔ dɔrɔn o bɛ se ka taa mankan duuru fan dɔ fɛ k'ale yɛrɛ de ye nabila Isa Isa caman bɔra Sherif Usman Madan Haidara ka kuma in kɔfɛ dɛ Isa caman bɔra nka a bɛɛ mankan tilala ka da bilikanboli don a tɛ taa yɔrɔ jan na o sɔɔni i bɛ t'i suru Isa bina Isa tina Sherif Usman Madan Haidara y'o bara ci o min kun dogolen don dɛ ale y'o de bara ci k'a da kɛnɛ kan bi ni ko Isa bina walima Isa tina dɔrɔn n'i ka wajulu kɛra kunfin bɛ se ka taa k'i kelen sigilen to parce que b'a dɔn e tɛ ala nɔfɛ i bɛ mɔgɔ dɔ de nɔfɛ n'o tɛ nin ko banna ka ban pewu Isa kana kɛ n'a nana a bɛna mun de servir anw ye mun kelen pe waati n'a kɛra ma k'a bɛna ko a nabi manama Sherif Usman Madan Haidara y'o bara ci n'u taara yɔrɔ o yɔrɔ a bɛ n'u fɛ ka mana da kunfin ɲɛna a bɛ se k'a walaka ka se k'a da kɛnɛ kan kunfin bɛ se k'a faamu hali n'i ma kalan
amin isa ko kuma bana baya ko kuma nana an kana mɔgɔ kelen juguyara fa o bɛɛ ye nka waati bɛɛ ni ko i bɛ tiɲɛ kɛlɛ ala bɛna ni dɛmɛ n'an de ye k'a jira ko n'a ye tiɲɛ bila n'an m'a bila n'an m'a minɛ a b'a ye bayi an mun b'a kɔnɔ n ti fila fara ala kan n ti suyɛni kɛ n ti jɛnɛya kɛ n ti mɔgɔ faga n ti namara kɛ n sen ni n bolo kɔrɔ ni ala kira ye n bila baara ɲuman min na n b'a kɛ a yi dara ko jumɛn bɛ n na ni n kɛlɛla kunungo ka ko bɛɛ da kan nin kama o dogolo dɛ ko la ilaha illallah muhammadu rasulullahi n'i y'o fɔ ka ban bɛɛ u b'i kundi dɔrɔn kɛra silamɛ ni tɔgɔ bamanan tɔgɔ bɛ la u bɛ sin k'o yɛlɛmɛ ka arabu tɔgɔ dɔ da i la a ko kun kɛra o de o ko tubabu métis dɔ nana n ti dugu tɔgɔ fɔ a nana dɔw fɛ yen ko a mago bɛ o denmuso la olu y'a ye kafiri dɔ n'a ma tuubi u den ti sɔrɔ azjana ni tuubi ye u y'a tuubi ni la ilaha illallah muhammadu rasulullahi ka kundi ka arabu tɔgɔ dɔ la k'a ka taa seli k'a banna cɛ tora a tora bɛ to ka taa misiri la a bɛ taa seli a ye waati jan kɛ min kɛ ni denmuso sɔrɔla ka ban min kɛ dɔrɔn a commencera ka to ka misiri bila u y'a wele ka na ayiwa ko k'a bɛ kelen dɛ ko an bɛ k'a ye i bɛ ka misiri bila tɛ ka ye misiri la bilen a ma kuma sɔɔni sera a ye misiri yɛrɛ bila pewu a tɛ taa bilen silamɛya ye fɛn minnu fɔ n'olu man ɲi a sago sɔrɔla denmuso la min kɛ a y'o bila ka muso wɛrɛ ɲini kɛrɛfɛ kɛrɛfɛmuso dɔ ɲini teri dogolen kuranɛ ko ten ko teri dogolen u y'a wele k'o tɛ bɛ silamɛya la dɛ a ko silamɛw a ko a ye maa janfalaw ye ne bina ya don min ye n nana de n b'a den fɛ a ko a t'i ɲɛ n'i ma tuubi n jɛna ni tuubi ye a ye n tuubi ni mun ye la ilaha illallah muhammadu rasulullah a ko n ka taa seli n ko n tɛ seli a ka misiri kɔnɔna n ka n bɛ seli an ma fila fɔ n ye a bingani n tɛ ɲa na kun o kun kan ka fɔ n ye n don do de ni n b'a ɲɛ n bɛ don o kan ni n t'a ɲɛ n bɛ bɔ fila ma fɔ n ye kelen wa dɔrɔ tɛ se ka fɔ ne o kɔfɛ tuguni ni tana b'a la ne m'o dɔn sabu o ma fɔ n ye n don do n'o fɔra n ye bi n janfara silamɛw bɛ mɔgɔ janfa a silamɛw tɛ mɔgɔ janfa selilaw de bɛ mɔgɔ janfa sabu ala kira ko ten man ghashana falaysa minna ni mɔgɔ min y'an janfa o t'an dɔ ye o bayako kuma o y'o kɛlɛ ka na la ilaha illallah ko bila ka na sɔn bayi ako ma ko a tun bɛ kɛ ala kira tile la ko ala kira sara ka ban a banna a ye dalilu di o la ko ala kira balo le ko a kelen pe de tun ye alimami ye madina afiriki fo mali la yan misiri bi ka caya n'an se so ye alimami b'a bɛɛ la o bɛɛ tɛ muhamadu ye dɛ a ko ni alimamu sera ka sɔrɔ ala kira balo le alimami kelen ale de don nka fatule alimamu sera ka sɔrɔ ka bila ala kira nɔ na ko mun bɛ olu dɛsɛ ka bila ala kira nɔ na a tun bɛ min de ka jogo dilan maaya ka lafiya minnu tɛ se ka bila ala kira nɔ na k'o kɛ u y'o bila ko musow de b'a kɛ ko cɛw tɛ a nana o fana walo ka b'u bolo pewu u nana o fana bila k'a k'a fɔ k'a ka tɔn donkan don ko silamɛya donkan tɛ nka bi ala nana tiɲɛ dɛmɛ minnu y'a kɛlɛ olu kɛlenw de kɔ bi ko fo silamɛw de ka wuli ka se an ka faamaw ma ko maa fa min bɛ yen ko fo dan ka sigi a la kunfin kulola fa bɛɛ fɛ nin ta de ye tiɲɛ ye parce que u y'a dɔn ko maliyɛn n bɛ yafa ɲini maliyɛn ka gɛlɛn u y'a dɔn ko maliyɛn kalanbali de ka ca kalanbali mɔgɔ dɔ bɛ yen o fana ma kalan nka a bɛ kodɔn nka kalanbali kodɔnbali ka ca ni kalannen kodɔnbali an ka problème ye nin de ye an ka kalannen caman bɛ yen o kalan bɛ furajala kan nka a tɛ kodɔn an ka kalanbali caman bɛ yen o ma kalan o tɛ balawu fana min o t'i ko fana dɔn wa a t'i tugu kodɔnna kɔ ka mɔgɔ faga dabila faamaw de b'o kɛ ayi ala faama de b'o kɛ ala faama y'o fura fɔ an ye o mini kuranɛ kɔnɔ ko baya don n tɛ mɔgɔ faga o b'a la nkalon don wa ko mali ye 99% musulman kɛmɛ o kɛmɛ 99 o ye silamɛ ye a bɛɛ bɛ seli kalanbaga dɔ de kɔfɛ o kalanbaga in kelen o kelen kuranɛ b'a bolo o kuranɛ kɔnɔ mumtahina sura b'a kɔnɔ a aya 12 bayi alayidu 6 in bɛ yen ko n t'i mɔgɔ faga n'a sɔrɔla kuranɛ kɔnɔ ni kuranɛ t'a yidara ta ye
amo gila mo sibi fo ya ala kuma kadi an hunga nga idara twin anga fo an gomo mun ndamba na nubi selango fe keme o keme bi konondo ni konondo ina an hunga fo oluyi olu be ka so na to selango fe ko bay abala u ko ke kado ni horo ndo akuma sebla ngata ko famo ka danzigi mo ko fakala an gunti seya ndi mo ko faka bala nga bi be ma kono gwa mo ko fla ko si yorobla mo ko bi faka bi n'importe comment hali bi ka teme baganju la gitoro ka walma gitoro ndala valeur bo la bi mo ko faka le bi mo ko faka to ko modeli be bi anyayi mais munu mbake o bake ni muye dine toko a photo la ala ko kuma de buda Allahu akbar fo bi akara sababu ya ala toko bi ka mo ko lasra munyanzea tiɲɛ bilala bi maliyɛnw kun kan ka sɔn k'a yidara ka tiɲɛ segin an ma hali n'an t'i fɛ cɛ ye nin fɔ kunungo ko bayi a don n'an kun sɔnn'a ma bi kun t'an sɔrɔ yan danbe tiɲɛna hɔrɔnya tiɲɛna mali b'i dɛngɛ jumɛn kɔnɔ dunkojuguya dɛngɛ tɛ mali tɛ fanda jamana ye maa kelen ko ale ka maa miliyɔn ni yɔrɔ dun o jamana boka gele no o ti bon nokola de o boka gele nokola ma kele mi ma million ni ro duro mi olu boka ko nokola e afamo anga jamana bi kata tandi mais ne ti shueni ke bo krengere ni yana kumi nyaum blaga kenen zigi ang mita angaramugo trawle de fe kata boye bo anyo ke ansaru karamugo chamanye anyaye ale de bi ma sirifu kan kachaya anya kanu ale de kana pmanye anga se ka sirifu do sabula ni be femi ngo ni ya do o de bi ka bara to jidi bolo bo o de kama ale de ya kanu ko anga kenen zigi ale bina pma sirifu kan ye ka femvo kan ande mino ambo do bo o de kenen sigi a sababu de o yi bon adamna ne santa ani nani de yinani inande adamna ne santa ni nani ale karamɔgɔ tarawele ale bi kɛnɛ sigi ka kuma sirifu kan ye ka fɛn fɔ wala an tɛ min dɔn kelenw tɛ sabula an y'a daminɛ du kɔnɔ de an y'a fɔlɔfɔlɔ de kɛ an balimakɛ sirifikɛ ala ma hinɛna na an y'a daminɛ o de ka so k'a kɛ du kɔnɔna nɔ ka sɔrɔ k'a bonya ka bɔ n'a ye kɛnɛ ma awɔ donc a fɔlɔ ni bi cɛ ka jan kosɛbɛ bon a kɛra sababu ye fɛnɛ komite wɛrɛw y'a sigi olu y'a mɛn anw na u y'a sigi hali dugu wɛrɛw y'a mɛn anw na u y'a sigi mali yɛrɛ fan ka dɔgɔ bi sirifu ka kɛnɛ ti sigi yɔrɔ min o ka dɔgɔ bi mais a bɛɛ de y'a mɛn anw na a fɔlɔfɔlɔ de kɛra hippodrome comité awɔ bon o la an bɛ mɔgɔ o mɔgɔ y'i sen da i kun ka bɔ i ka so kana k'i ŋaniya foyi t'i la f'i nana kana sirifu kofɔli kɛnɛ kan o sara ala de b'o da dɔn ala k'a kɛ o kama ala ka bɛɛ kisi wa ala k'a kɛ sirifu bonya kama jamana in yɛrɛ degun o degun b'a kan ala ka jamana kisi ala k'o k'an karamɔgɔ hayidara kama hayidara yɛrɛ an y'a n'a bɔ na an y'u kɛlifa ala n'a kira ma an y'u kɛlifa ala ma ala k'u kisi diɲɛ fo ka t'u kisi jahanama ma ala k'u sɔn diɲɛ fo ka t'u sɔn arijinɛ la ala k'o kɛ kira bonya kama sɔli ala rasul aw yɛrɛ tele mɔgɔ an b'aw fo k'aw barikada ala k'aw ka baara taa ɲɛ a bɛ min ɲini ala k'o d'a ma a bɛ sira min ɲɛ ala k'o a kisi o ma kira bonya kosɔn an karamɔgɔ hayidara hɔrɔma kama sɔli ala rasul alhamdulillahi rabbil alamin an balima shirifula tv lɛgɛbaaw mali kɔnɔ ani mali kɔ kan an ka foli n'an ka waleɲuman dɔn bɛ aw bɛɛ lajɛlen ka aw hakili jigi k'a fɔ bi wajulu kɛnɛ kan an kun bɛ hippodrome kaw fɛ yen nɔ u bɛ laadala kɛnɛ min sigi ka shirifu kofɔ ala ka jɔn ye ka shirifu kanu don silamɛw la nin kun y'an ye o kɛnɛ kan ni ɲinɛta bɛnna tako 14 ma ka da waati n'a cogo kan an b'aw bila nin yɔrɔ in na n'ala sɔnna a ma baara ninnu nɔgɔntugu an bɛn'o yira aw la n'ala ka diɲɛ ye nin de kun ye anw ka bi sɔrɔlenw ye aw k'an bɛn sigida wɛrɛ shukran lakum wa dumtum bi khair. Londi sega tieme tinya welila fala ka chideme tinya welila alonde sega tinya welila fala ka chideme tinya welila galondi sega tieme